Benka maseka soro alibi anka jamana ani seda jakulu ulni nyance ya sa nyangli bere min talenu kasigi anka jamana kuna absika ba okona jukumi fred men nga sigi singa ya sa mi seka benkelema abna ulni ngali jabi soro anka bikuna funu kono otemenen ka boy bakamaro ka jakulu ni abetalike bakan o bayele malika mahmi ni o damasonia o amdara ku oli fardo ka farmi ni akunjera ka sangani bisibiri marsikalu klita ani flasamba flamga ani flah ni nywana barokera akono abna o wala lusoro anka bi kuna funu kono o temenen ka boy siraba nyakamini ni obetalike ambutiajika ni ukoni kelema sababu ka dekunasi ma chama ma fred monika ngasiki sinka yasa ka dankari o siraba nyakamini koka abuna ofna nyinga lu jabu soro anka bi kuna funu kono o bi fara kuna funu roka o di o masoni soni haw bismillah ambe ofuka awlimando malikono ani malikoka amunu sogombe MCT Jabran na fokase radio emergency ma bigonato ani kele tom mumru duru ani anka bolo sanfelaw amba fo ayana ko o bismillah kuna funi ale bilon kono ina fo ani afo ayna chugumi anka bakurwala kabi janvier kalo kile kono to wati femi sedo jakule ale ko ni nyangali birata nika anka jamana segere ni uye awajibiya anga frontiero fanga nyama femi kala fili watuye kaka ulu dangana baya ame domina ko alibi fere ko ni masika soro yasa anka jamana na sika bo ninkeleona anga nga fere dum sigi singa yasa anka jamana obebo ninkeleola ko mun kono shekulu bali ale wulani kasi madoma anga nyama dawala Bafla ani mugani fla fokana bla bila bengango ni maseka sabati mali jamana ani sedao jamana wonu nyogonche sabula farafina klebian fa jamana maw olu koni ya yira kafo ko wala sa bengo ni biseka sabati ulu ni mali jamanche fanga nyemogo ni nyonche fo nunu ngoni ka wati jonjondi uluma bela jelengo ni beso mima ti pale male refene da ambe gelari kono solution oreti gelari ko parce que en fanta jamana maintenant nini action sulu na de wuli culture de ka négociation de ka ni ko info ka ba ko fene baga aw autorité mo ko fene baga mo fene testo santé ko ma arrêté so ma arrêté wuli transition kele sans wulo sans tout sans wolo we ambulo mo na ko donc la solution que au cas où nous d'aller mourir la fene ka fo pour c'est ka malin bouffé au cas où li ou kata eruni kono kata kuga abla election kake o yela sa ka mangaimba ne ko ni bolo atita siga foko siga fo jmendo ini ma abse ka nyongo la be siga foke ni adon siga fo ko nana sa mi fo nati intéressé ibe takani sira wore ibo fay ya fo mo ni fe ni ma ka be aka siga fo de ke fo le ga ko nata do ni ma ko nata do ina siga kele ni ma ko nata do isega mine ni ma ko nata do ina siga be suno na ameni kuma fen fo ni be kuma fu de fuka sigi kwa kuma ni min bora kuma kan kono sisan am soro ka baraka no famo be soro ka baraka no suno na kuma na san fo no be kuma an kun fedi mali ni sedawo ka bemala ali bi ame min fo agela fara no ka sigi afo de baba sigi afo de be fenwo ko beba na ma sigi ka kuma ka nyugo hakilina ta do doga dobla doga dodo abi gele akosobe kwa suno begi miskil boka yera hotel ko ente cha kele hakilina kele de do ani fere bon ne fana ame min nyini sedawo fe sedawo kera on fe chugo on de ban faso fe ka teme sedawo ka ambe sedawo jamana kono de me on malien re sedawo ka on ne ba nga here do ane ba to anga jamana be bo gela kono chugo na on de bodo fuga anto andamela ka ambonya hakilina munun bana be faranga ka andeme anga blasra kelinga mumba to ambe bilafia suno ne be mi fo ali bi degu me malika na me degu ba ambe kambi olumu ya blanc kaun aba munu ka ambe de be ga gela do sorala bo ku jija olu ka toro soroli ka suma ala ka teme an duguma mogo ka basa on de be yala ka ndare me nyini olu dun al nu sigira sokono aka chala fe olu buga mu be musoro kalo kono no mensualité sarala olu so go soro on du daire me ananga musaka wa banse na antike de la on be yala ka nyini di hakili jigi boloma nunu ngoni ya yira kafo ko fenkele mi ngoni biseka nani benye ni jamana flani nyonche o koni ye siginga kuma ye akaka farafina kilibian fa jamana nyemoro ulu koni ni mali jamanje fonga nyemoro ka siginga kuma yasa bengo ni biseka sabati ni jamana flani nyonche togomina
o siratigɛ kelen kɔnɔ bana min kɛmɛ ka diɲɛ nabɔ an bɛ don min na ko bi ni o bɛ tali kɛ coronavirus kan o kɔlɔlɔ tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi an ka jamana a bɛ gɛlɛya caman wɛrɛ kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ sɔrɔko ale bunakun kan k'a sababu kɛ CEDEAO jɛkulu fo ka taa se IEMA jɛkulu ma olu ye ɲangili min ta ni ka an ka jamana sɛgɛrɛ o na se ka kɔlɔlɔ jumɛn na se kɛrɛnkɛrɛnna an ka jamana ma o hukumu kɔnɔ fɛn min ye Modi Mawo Makalu ale kɔni ɲɛfɔli kɛ Umaru Koyita u ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. ɲangini minnu kɛra a ma bɛn mais ɲangini ninnu kɛra wa a bɛ dadigi kɛ jamanadenw na a bɛ dadigi kɛ Mali jamanadenw na mais an dafɛ jamanaw fana a bɛ dadigi k'olu la barisa n'i y'a ala jateminɛ sogo anw de bɛ sogo feere baganw feere Côte d'Ivoire ni Sénégal ma donc an ka baganw tɛ se ka bɔ donc an ka bagan maralaw olu bɛ sɔrɔba de kɛ bagan feere in na n'i y'an ka jɛkulu lajɛ n'a bɛ fɔ a ma UEMOA anw de ka bagan feerelaw anw de ka baganw ka ca ni bɛɛ ta ye n'i y'an ka jɛkulu dɔ in lajɛ min ye CEDEAO ye n'o ye jamana 15 ye Afrique tile bi yan fan fɛ anw bɛ Nigeria dɔrɔn de kɔfɛ an ye filanan ye donc o bɛ na ni gɛlɛya ye jamanaden dɔw kan mais a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye fana jamanaw an bɛ bagan feere minnu na nka kabiri janvier kalo tile 9 san 2022 ɲangini ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ taasira de fɛ donc kelen bɛ ka na ni gɛlɛya ye jamana kɔnɔ barisa minɛnw ka nali bɛ sumaya hali n'an bɛ se ka minɛnw nana ou bien ka minɛnw lata Guinée fɛ ani Mauritanie fɛ mais o b'a to minɛn dɔw bɛ se ka dɛsɛ mais n y'a ɲɛfɔ cogoya min na fana gɛlɛya dɔ de bɛ yen tubabu jamanaw la mankan dɔ bɛ yen o bɛ k'a to Rusila ni Ukraine cɛ o bɛ k'a to pétrole sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ ni pétrole sɔngɔ dun yɛlɛla o bɛ dɔ fara fɛn bɛɛ de sɔngɔ kan ani farine dɔ bɛ ka fara o fana sɔngɔ kan o dun de b'a to mɔgɔw bɛ buru dun ye jamana caman ka dumunifɛn ba de ye sisan ani mankan minnu b'an yɛrɛ fɛ yan kɔlɔlɔ lakanabaliya min b'an yɛrɛ fɛ yan o bɛɛ bɛ se ka fɛn fara dɔ fara fɛnw sɔngɔ de kan barisa yɛrɛ b'a dɔn an ka jamanaden caman a ka ca ni miliyɔn kilancɛ olu wulilen bɛ ka b'u sigiyɔrɔ la togoda mɔgɔw ninnu de bɛ duguba mɔgɔw balo barisa n'olu ma sɛnɛ kɛ a bɛ gɛlɛya Mali bɛ se ka min kɛ bon n'i y'a jateminɛ anw fana an ka sɔrɔ fanba o ye sanni feere de ye n'i ye 100 sara la a t'a la Mali ka sɔrɔ ba bɛ bɔ sanni feere de la donc ni frontières datuguna dɔ bɛ b'o la n'a fɔra ko yɔrɔ minnu ka surun minɛnw tɛ na o fɛ ou bien minɛnw tɛ taa o fɛ ko an bɛ taa siraw de ta minnu ka jan n'o ye o bɛ dɔ fara minɛnw sɔngɔ kan donc o bɛ na ni gɛlɛya dɔw de ye n'i y'a jateminɛ fana olu ka pɔriw olu ka dɔgɔn ka tɛmɛ an bɛ minnu na tɛmɛ n'i ye Sénégal port la ye Dakar an ka minɛnw 100 sara la i bɛ sɔrɔ 70 bɛ tɛmɛ o de fɛ san ba ne kun ye Modibo Mawo Makalu ni ale ma hakili curu cɛna ye sɔrɔko o bunakun kan ale ka kɔrɔfɔ ye o tɛmɛnen ka bɔ an bɛ wele ni ka don an ka marabolo kɔnɔ kibaruw la an ka ɲɛmadaw jaw la a y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafuna bɛ ale cercle la Janko commune na dugu min bɛ yen ko Kɛnbe ni olu bɛ jigo gɛlɛyara a bɛ san caman bɔ bi olu kɔni ye baraji fitinin 2 ka o jɔ min baaraw kɔni banna ka sanga ni araba tɛmɛnen marisi kalo tile 9 san 2022 ni baraji ninnu kɔni bɛ kɛ sababu ye ni dugudenw ma yaasa ka u ka jiko mako bɛ ɲa san 12 bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ bakan olu minɛ jiko kan ni an bɔra Kayi an bɛ taa Kulikorokaw fɛ ka sanga ni marisi kalo tile 9 san 2022 kalanbulon dɔ dayɛlɛla bɛn ani lakana o sabatili hukumu kɔnɔ ɲɛsinnen bɛ baɲumankɛ tɔn min bɛ yen ni a kɔni sigilen don bɛn ani lakana sabatili kama n'o bɛ tali kɛ ONG Tastan kan o min bɛ Kulikoro cercle la fo ka taa se Banamba maa ba 40 bɔɲɔnko olu de bɛna taa siya 40 na min bɛna kalan nin baarabolo in na a kun de ye yaasa ka u lakɔkɔ min kɔni bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya ye maa minnu sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛn ani lakanako o bunakun kan olu kɔni na se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min na nin baarabolo in o kɔni bɛ taa i jɔ kalo 6 o bɔɲɔnko la ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa Kucalakaw fɛ lajɛrɛba dɔ kɛra ka sanga ni marisi kalo tile 10 san 2022 min kɛra Kucala ale dugu kɔnɔ
ni a baroda sigi o kun bɛ tali kɛ ka kurukanfuka sariya ka olu dɔ sigi an ka sigidaw kɔnɔ. Lajɛrɛ min ni a hakilina bɔra kulu min bɛ seko ni dɔnko kama kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛ tali kɛ Ngo kan. Lajɛrɛ labɛnbaw u ye a yira k'a fɔ ko nin ɲɔgɔnye in kɔni kɛra sababu ye yaasa kurukanfuka sariyaw u kɔni ka olu lajɛ kura ye ka sariya dɔw don kɔnɔ min bɛna bɛn ani kɛlɛya o sinsinli kadira kɔnɔ ka sanga ni gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati in na. O bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ segi ka don bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ an ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na kunnafoni ale daminɛ la baganmaralaw ka jɛkulu min bɛ ni u bɛ baganw ka olu bayɛlɛma min damasɔnniya o ye Amdaraku ye olu ye fara dɔ sigi fara min ni a kɔni kuncɛra ka sanga ni bi sibiri marsikalo tile 12 san 2022 ni a kɛra appel de la culture Amadu Ampateba la u kɔni farin ka a kuncɛ ni ɲɔgɔn dabelebe min kɛra sagaw o ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoni ɲinan dɔw kun bɛ u na ni jamu ni o de filɛ ni jɛkulu in ka nin fɔri ni o bɛ tali kɛ filamu kan ɲinanta san 2022 ni a sigikun de ye yaasa baganmara o na se ka yakubaya cogo min an ka jamana kɔnɔ ani an ka jamana baganw olu na se ka dɔn cogo min diɲɛ fanta a 4 bɛɛ fɛ yaasa sifinakaw olu kɔni na se ka nɛgɛ cogo min baganmara ale nɔfɛ ani jɛkulu in tɔndenw olu na se ka u cɛsiri cogo min u ka baro la u hukumu kɔnɔ u ye nin sugu in kuncɛ ni ɲɔgɔnda belebele min kɔni kɛra sagaw ni ɲɔgɔn cɛ saga minnu bɛ tali kɛ balibali hɔrɔn kan ni o damasɔnniya o bɛ tali kɛ BBH kan fɛn min ye u ka kulu ɲɛma ye ale ye kuma ta ni ka ɲɛfɔli kɛ nin fɔri in kan. Ɲinɛ fari in vraiment an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinɛ fari in na ani san tɔw fari ma kɛ kelen parce que ni ye ɲinɛ fari jateminɛ san tɔw la an bɛ fari kɛ an tɛ tɛmɛ à peu près 30 à 20 san 30 à 40 san kan mais ɲinɛ an ye sanu mun sɔrɔ a ka ca sanu 100 ani dɔɔni an ye sanu mun sɔrɔ ɲinɛ vraiment o ye nisɔndiya belebeleba ye o diyara an ye kosɛbɛ baganw bɔra baganw bɛ yan bi a bɛ taa fɔ bagan 500 ani kɔ janna o baganw bɛ yan bi bagan yɛrɛ bɔli dɔrɔn tɛ a suɲɛ mais bagan ɲuman de bɔra kojugu vraiment o yɛrɛ de y'an nimisi wasa kosɛbɛ kosɛbɛ bon bi message min bɛ n bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin bagan maralaw ma o ye jumɛn ye n bɛ fɔlɔ ka n yɛrɛ denmisɛnninlakaw n jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen wele pour que u ka na an ka jɛ an ka nin bagan mara in kɛ ɲɔgɔn fɛ tɔn in n'i y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw taara ka tɔn in to an bolo parce que an ka denmisɛnninw bɛɛ b'a dɔn denmisɛnnin a b'a fɔ bamananw b'a fɔ joona denmisɛnnin wulu sen ka teli nka a tɛ kungo dɔn maintenant an ye baara minnu kɛ bagan ninnu na an ye baaraba de kɛ bagan ninnu na pour que mun na denmisɛnninw ka baarakɛbaliya a bɛ se ka dabila cogo min na ani denmisɛnninw ka chômage minnu bɛ école kɛ ka bɔ école la n'u tɛ baara sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dabila cogo min na o de la an ye fɛn in moderniser dɔɔni k'a kɛ fɛn ɲini sira ye denmisɛnninw ma pour que u bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka fɛn sɔrɔ a la cogo min na o de bɛ n bolo pour que k'a fɔ mun bɛ n bolo k'a fɔ bagan marala tɔw fana bɛɛ lajɛlen bagan marala bɛɛ lajɛlen ka na an ka jɛ an ka nin bagan mara suguyaw kɛ a tɛ foyi lase mɔgɔw ma bi ni dɛmɛ tɛ mɔgɔw b'a la bi muso 2 b'u bolo u m'a sɔrɔ foyi la ni nin bagan mara tɛ baara wɛrɛ foyi t'u la u ɲɛsinnen don bagan mara in dɔrɔn de ma saga mara ni ba mara in dɔrɔn de ma. O tɛmɛnen ka bɔ yen denfaya dira maa min ma ale ye foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin nin fɔri sigili ma ni ka tila ka a ɲini kulu maa ninnu fɛ u na se ka u cɛsiri cogo min yaasa hakilina min bɛ ani laɲini min bɛ ni o bɛ tali kɛ sogo ale bɛ se ka labɔli kɛ cogo min an ka jamana kɔnɔ o na se ka sabati. Bon fari kuncɛli a diyara n ye bawo jamana kɔnɔ ni an ka jamana in ta k'a lajɛ baganmara jamana don Mali ye baganmara jamana de k'a ta Kidali fɔ Kayi baganw de b'a kɔnɔ a bagan sugu ka ca an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye petit ruminant ka kɛnɛ ye bayɛlɛmanikɛlaw de don u bɛ ka sagaw bayɛlɛma ka baw bayɛlɛma u bɛ ka sagaw bayɛlɛma sogo kadiri kɔnɔ u bɛ ka baw bayɛlɛma nɔnɔ kadiri kɔnɔ sagaw yera yan bi u bɛ kilo 150 pesé o sagaw bɛ yan cɛsana ni banamini ni fɛn bɛɛ de don pour que ka se ka sogo sɔrɔ cogo min jamana kɔnɔ an bɛ bayɛlɛmani hukumu de kɔnɔna na baw bɛ yan bi u y'u bayɛlɛma u bɛ se ka nɔnɔ di ka se litiri 3 litiri 4 fo litiri 5 an yɛrɛ ka baw an b'u ni ba wɛrɛw si kolonso ɲɔgɔn na yaasa an bɛ se ka nɔnɔ sɔrɔ baganmisɛnninw na n'i y'a jateminɛ jamana in depuis lawale baganmisɛnnin filɛ nin ye an bɛ kalo yɛrɛ min kɔnɔ o ye musow ka kalo ye ka sababu kɛ i bɛ taa sɔrɔ ba bɛ min bolo saga b'o bolo baw dun filɛ nin ye anw bɛ ɲɛ yɛlɛla i bɛ taa sɔrɔ baw b'u bolo u b'u biri dɔɔni u b'u ka misagaw sɔrɔ a la a ladon ka nɔgɔn ni fɛn caman ye baganmisɛnninw don i bɛ taa sɔrɔ du kɔnɔ mɔgɔ caman b'a mara i yɛrɛ ye kosɛbɛ
bon n'i y'a bayɛlɛma i bɛ se ka nɔnɔ bɔ a kɔnɔ cogo min na a bɛ lafiya di gadulamusow ma o kɔni y'anw ka cikan ye ka se bɛɛ ma u ka baganmisɛnnin bayɛlɛma nɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min minnu ye sagaw ye baw bɛ yen bi sogow i b'u bayɛlɛma sogo bɛɛ fɛ an bɛ wagati min kɔnɔ jamana in na sisan baloko ma nɔgɔn f'an ka na ni bayɛlɛma de ye min bɛ se ka sogo d'an ma. K'a yira aw la k'a fɔ ko nin sugu tako naaninan o hukumu kɔnɔ ni u kɔni ye ɲɔgɔnda belebele kɛ a kɔnɔ ɲɔgɔnda kɔni kɛra saga 18 o bonyanko kɔnɔ minnu kɔni tigiw kɔni bolilankolon ma segin wa maa min ye jɔnjɔ fɔlɔ ta u ka ladiyali fɛn o kɛra moto kelen fo ka taa se bagan dumuniw ma o tɛmɛnen ka bɔ yen jɛkulu ɲɛmaakɔrɔw jɔnjɔn tara ka di olu fana ma bonyamasigi ye. Nin baarabolo in sigikun de ye yaasa bolimafɛn sen 2 fo ka taa se sen 3 ma ni o bɛ tali kɛ katakataninw kan olu na se ka siraba sariyaw ka olu matarafa cogo min bɛ kɛ sababu ye ka lakanabaliya ka o kɛlɛ sirabako ale bunankun kan min b'a to jamanadenw olu n'u na se ka kisi cogo min na. Cakɛda min bɛ tani ka segin ko o ɲɛnabɔli kama o ɲɛma ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye ka sanga ni pɛrimu o sɔrɔli ye fo ka taa se carte grise sɔrɔli ma. Bi an ye lajɛrɛ kɛ walasa ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye ani minnu ye opération daminɛ ɲɔgɔn fɛ le 15 novembre 2021 le 15 novembre 2021 la madame le ministre des transports et des infrastructures ye opération in daminɛ waleya mun ye mototigiw ye a ko bɔ ye mototigiw de kan walasa u ka se ka carte grise sɔrɔ nɔgɔya la ka plaque sɔrɔ ani ka permis sɔrɔ nɔgɔya la donc opération in daminɛna ka fɔ ko permis Mali kɔnɔ yan nɔ sisan nɔ fo ka taa bila le 15 août 2022 la permis ye 1000 ko carte grise ni plaque ye 1500 ye gɛlɛya mun b'an kan sisan nɔ o min ye o ye dédouanement papier de walasa carte grise ni plaque ka se ka sɔrɔ parce que carte grise tɛ se ka sɔrɔ ni moto ma dédouané an dun y'a ye k'a fɔ ko an tila ka turama in kɛ caman nana fɔ ko a ka d'olu ye ka na ka papier sɔrɔ nka dédouanement de t'olu bolo fɔlɔ ou bien moto caman donna duguma sira fɛ moto dɔw donna ma se ka dédouané ko u b'a ɲini jamana fɛ an ka faveur k'u ye walasa olu fana ka se ka don ko in na cogo min na donc ministre des transports ye a tɔɲɔgɔn kɛ ministre des finances fana voix bɛn kɛra kan k'a fɔ ko u bɛna dédouanement bila 5000 francs CFA la o gɛlɛya parce que moto caman donna Mali kɔnɔ u ma dédouané dédouanement fana na tuguni hali moto minnu dédouané don parce que Mali la moto caman bɛ don en pièce détachée de u bɛ carton kɔnɔ ka na moto yɛrɛ montelen tɛ i bɛ ka moto san de kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'a monter donc o la ne ka numéro de sasi t'a la ou bien moto min donna duguma sira fɛ an ye k'a fɔ ko parce que kalo sɛbɛn kɔnɔ an y'a fɔ k'a fɔ ko 100 sira la 96 ɲɔgɔn si de bɛ moto minnu ma dédouanement kɛ minnu donna sira wɛrɛw fɛ donc walasa o fana ka se ka don nin ko in na parce que a ka d'u ye caman nana parce que an kɛlen k'a fɔ dɔrɔn ko bɛnkan kɛra ni dédouane cɛ caman nana ka sɔrɔ papier ma waleya fɔlɔ. O tɛmɛnen ka bɔ yen motobolilaw ka secrétaire général ale kumana gɛlɛyaw kan kɛrɛnkɛrɛnya la gɛlɛya min bɛ u kan an bɛ waati min na ko bi. Bon alhamdulilayi rabbil alamin bi n bɛ ala fɔ n b'a barika da n bɛ Mali gouvernement fɔ fɔlɔ gɛlɛya tun b'an kan bi permis ko ni carte grise ko ni plaque kura permis ko ni alhamdulilayi nɔgɔ dɔ kɛra 1000 bɛɛ lajɛlen barika ta fara wa barika mɔgɔ sensibiliser barika ta bon gɛlɛya dɔɔni bɛ yɔrɔ min na so carte grise ko de carte grise moto caman bɛ a bɛ ka boli Bamakɔ yan nɔ a carte grise dédouanement sara a dédouanement tara quoi bon an y'a laɲini kɛ mun bɛ se ka to dédouanement bɛ se kara moto minnu bɛ yen n'olu nana trafic ra olu dédouanement sara o ye nɔgɔyaba k'an ye o dédouanement sara kɛ 1000 bon nka mɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ yen nɔ dédouanement global bɔra n'o nana yaba kuro dédouané don n'o sara maison na bon dédouanement papier minnu bɛ yen nɔ global nka ma kelen bɛ dédouanement fana tɛ yen nɔ bon an wulila ka taa se ɲɛmɔgɔw ma ye k'a ɲɛf'u ye k'a ma ko an ka taa ye moto sara an ka taa ye an ta yɛrɛ an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la bon mun gɛlɛya bɛ yen nɔ sisan o y'o ki dédouanement papier de ye. K'a yira aw la k'a fɔ ko nin baarabolo in a kɔni bɛna kɛ kalo 9 o bonyanko kɔnɔ ni a bɛ kɛ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ fɛ yaasa bolimafɛn sen 2 fo ka taa se sen 3 ma bɛɛ kɔni na se ka a ta cogo min na waati kofɔlen in kɔni mana tɛmɛ sɛgɛsɛgɛli walew bɛna bila sen kan bolimafɛntigi minnu bɛ yen ni olu kɔni ma nin waleya ninnu dafa ɲangini bere bɛ ta ka sigi olu kunna. Ni kunnafoni ninnu kɔfɛ an bɛ bɔ ni ka taa denguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruyaw la min bɛna walawala aw ye Fari Talifi Mayiga fɛ. Kunun juman don basigi nana Libi faba kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni force loyale olu min kun nan bɛ minisiri ɲɛma Fati Bashaga ale kɔkɔrɔma donni na u bɔra misirata de ani dugu caman kɔnɔna na ka na yanni oni maaw
olu ka u sen don baara nunu na ka wele kɛ yaasa basigi ka na ko nunu yɛrɛ kun b'a fɛ ka gwɛlɛya nga bɛnkan kɔni sɔrɔla minisiri ɲɛma fila nunu cɛ n'o ye minisiri ɲɛma kɔrɔ ale ni kura mun be yen sisan force barkani commandant ale bɛ ɲɛfɔli kɛ yɛlɛma mun donna faransiri wolomasiri tabaw ale ni nanzaraw ta la olu bɔli la Mali kɔnɔna na an n'o y'a sɔrɔ k'u ka maa caman de bɛ Niger ko o kɔni tɛ a yira k'a fɔ ko nin ye u seginnen ye ko ka taa to yen ten kuda ye wa yɔrɔ min bɛ wele ko zone des trois frontières ko o wulikajɔw ko o fɛnɛ dan tɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ u ka maa dɔw olu bɛ to Niger ko o tɛ jate k'a kɛ i n'a fɔ tuguni force barkani ye maa wɛrɛw bila ka na ko wulikajɔ yɔrɔ min bɛ wele ko zone des trois frontières ko o fɛnɛ tɛ yen tuguni ko nka ko faransi wolomasiri tabaw olu kɔni na se ka to Burkina ka u jeniyɔrɔ fin ni Burkina ɲɛmɔgɔw ni olu y'olu wele ko nka o bi kɛ de n'o y'a sɔrɔ mercenaire ni olu tɛ yen jumadon marisi kalo tile 11 l'ONU ka conseil de sécurité olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka kuma Ukraine ɲɛ kan ka kɛɲɛ ni Russie ale ka laɲini ye u y'a yira k'a fɔ laboratoire min bɛ arme biochimique dilan ko a y'o 30 ye Ukraine jamana kɔnɔ nanzaraw ka jamanaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin ye kunnafoni bama yɛlɛmalenw de ye Sibirido marisi kalo tile 12 hali bi Ukraine kɛlɛ ale bɛ sen na Russie wolomasiri tabaw hali bi olu bɛ kivu donda la n'u ka mugujugu olu kungaw ni olu mɛnna fo Dnipro n'o bɛ Mariupol ni yen de a bɛ tile 12 bɔ maaw kɔni t'an bɛ ka taa u sigi ye Médecins sans frontières kɔni bɛ a yira k'a fɔ ko kɔni bɛ ka kɛ jigimisɛnya ko ye o tɛmɛnen ka bɔ yen an bɛ don kan bakurubaw kɔnɔ i n'a fɔ n ye a fɔ an ɲɛna cogo min na siraba o ɲagamini ni o bɛ tali kɛ embouteillage kan o kɔni ye waleya min ni o kɔni ka ca an ka faba kɔnɔ an bɛ don min na ko bi wa Bamakɔ ka den bɛɛ kɔni bɛ fɛ ka wuli ni ka se i seyɔrɔ la joona o gɛlɛya ni o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya caman ye bi an bɛ don min na ko bi fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ yaasa ka an bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ Amadu Asi Jara ale wulila ni ka kuma galama tɛnkun ma dɔw la an ka ɲɛma dɔw la kabi sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 min ye Bamakɔ sirabaw ye a bi minɛ ka fa bolifɛn na ɲami min ye maa wɛrɛ gansanw ka bolimafɛn minnu bɛ maaw ni bolominɛw ta fo ka taa se bolimafɛn sen 3 ani sen 2 ma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siraba kelen kan o de bi kɛ gɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ u ka sirakan boli kɔnɔna na min ye sotaramabolilaw ye olu y'a yira ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ sirabakan boli la ko a bɛɛ lajɛlen sirabakan boli sariyaw ko a tɛ ka bato ɲagameli i n'a fɔ population sen b'a la gouvernement sen b'a la munna population sen b'a la parce que an tɛ sira di ɲɔgɔn ma an tɛ ɲɔgɔn jate i n'a fɔ circulation na an tɛ ɲɔgɔn jate ɲɔgɔn ka degun na an kɔni bɛɛ bɛna filifili ka don ɲɔgɔn ɲɛ kan o dun o bɛ dɔ fara circulation kan circulation yɛrɛ ɲagamini maa minnu tɛ se mɔbili la minnu tɛ se moto la permis ɲɛnama tɛ minnu o de b'an ka circulation ɲagami an bolo i y'a faamuya n'o tɛ dɔwɛrɛ foyi t'aw kɔ du tɛ se mɔbili la permis ɲɛnama t'u kun ani chauffeur kuraniw minnu fana tɛ se moto la o bɛna ni kunnafoni de farala ɲɔgɔn kan kunnafoni so o ɲɛmayaso fɛ ka o di aw ma ka sanga ni bi kari marisi kalo tile 13 san 2022 ani ce a ka tulomajɔ la hali bi a y'aw sɔgɔlen to MCT Jabarani ani radio emergence la yaasa ka aw kunnafoniya ala ka su wɛrɛ d'an ma M7 TV, les 7 jours qui font le Mali.
M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. M7 TV, les 7 jours qui font le Mali. Avant tout propos, je vous invite à observer une minute de silence à la mémoire de toutes les victimes civiles de militaires tombés sur le champ de l'honneur. Tire ses origines de la révolte des ouvrières des usines textiles de Chicago aux États-Unis en 1857 pour l'amélioration de leurs conditions de vie. Elle a été institutionnalisée et déclarée en 1977 par l'Organisation des Nations Unies comme Journée internationale de la femme. Elle est célébrée au Mali depuis 1994. Elle donne l'opportunité aux femmes de pouvoir faire le plaidoyer, de sensibiliser l'opinion nationale et internationale sur leurs conditions de vie et aussi d'établir un bilan sur les progrès réalisés en termes d'égalité hommes et femmes dans tous les domaines prioritaires du développement. Mesdames et messieurs, cette année, le thème international retenu par les Nations Unies est l'égalité aujourd'hui pour un avenir durable. Au niveau national, nous avons retenu comme thème rôle et place de la femme dans la refondation du Mali. Ce thème est en parfaite harmonie avec la préoccupation du moment, car notre pays est confronté aux conséquences d'une crise multidimensionnelle qui a ébranlé les fondements de la nation elle-même. La dégradation de la situation sécuritaire, les dysfonctionnements des institutions étatiques, le délitement des liens sociaux, l'effritement de la cohésion sociale, la détérioration du climat politique et la grogne sociale. Cette situation préoccupante n'a d'autre alternative que le dialogue inclusif pour une solution durable. Ce processus de dialogue ne pourrait se développer sans la participation de nous les femmes, des jeunes et des leaders d'opinion. À cet effet, il devient impératif que tous les Maliens, femmes et hommes, jeunes et vieux, se donnent la main afin de s'engager pour la sauvegarde de la paix, de la sécurité et de l'émergence de toute la nation. Les femmes du Mali ont répondu massivement à mon appel pour la mobilisation générale au soutien aux autorités de la transition après les sanctions de la CEDEAO et de l'UEMOA. Ces jours-là, elles ont été reçues par le Premier ministre, chef du gouvernement, qui s'est exprimé en ces termes, je cite, « Chères femmes maliennes, vous représentez 50,42% de la population. Vous êtes le socle du fondement de notre pays. Alors la refondation ne se fera pas sans vous. Vous serez les artistes de première ligne du changement. Ainsi, je lance un appel à toutes les femmes de Caille à Kidal pour la mobilisation générale en vue de préserver les droits de nos enfants et nos familles à vivre dans un pays de paix. » Fin de citation. C'est la preuve, si besoin en était, que les autorités de la transition ont mis les femmes au cœur du processus de refondation. Notre pays a souscrit à divers instruments juridiques internationaux et régionaux relatifs à la promotion et à la protection des droits des femmes. Force est de constater que la condition de la femme a connu des avancées importantes. Depuis l'adoption de la politique nationale JAR, le Mali s'est engagé à promouvoir l'égalité et l'équité entre l'homme et la femme, entre la fille et le garçon. Au regard de toutes les contraintes que la femme malienne rencontre dans les secteurs de développement, le gouvernement s'est engagé. Engagé à la réalisation de l'égalité des sexes et l'autonomisation de toutes les femmes et de toutes les filles, à l'élimination de la violence et à l'établissement des services de santé adaptés à leurs besoins.
à la participation pleine et effective des femmes à la prise de décision dans les sphères politiques et publiques. Au nom des avancées, je voudrais citer à titre indicatif la mise en œuvre de la loi 052 du 18 décembre 2015 qui a contribué sans nul doute à améliorer la représentativité des femmes dans les instances de prise de décision. À la participation des femmes aux assises nationales de la refondation, l'intégration des femmes dans le comité de suivi de l'accord, la prise en charge holistique des victimes de violences basées sur le genre dans les One-Stop Centers, la mise en œuvre du plan d'action national de la résolution 1325, la mise en œuvre des différents projets et programmes dans le cadre de l'autonomisation des femmes, l'octroi de matériel et équipement de femmes. Toutes ces actions contribuent au respect des droits fondamentaux des femmes et à la prise en compte de l'égalité du genre, gage d'un développement durable. À côté de ces acquis, de nombreux défis demeurent, notamment le contexte sociopolitique, sanitaire et sécuritaire, la diminution, voire la perte de revenus des femmes, la problématique de l'accès des femmes rurales et des femmes entrepreneurs aux intrants, aux matières premières et au marché. L'insuffisance de l'application de la loi 052 du 18 décembre 2015 instituant des mesures pour promouvoir l'accès des femmes aux fonctions nominatives et électives, pour leur accompagnement et leur disponibilité totale dans l'organisation de cette commémoration. Vive la Journée internationale de la femme. Bonne fête à toutes les femmes du Mali. Le monument de l'indépendance là, Bamako Fantan ani Nani Bella pour que kana anga jeka et 8 mars fête ñoron fait. Muso awni sogoma. Tiew awni sogoma. Aw muso munumbe kile koro awni sogoma. Famille rurale minumbe exposition na ko fait parce que stand do nyashine do awma o seneke mlaw muso minumbe seneke wa klaka sene bayele maka klaka a uyere bonyona ni uga sene mbu ufo ulu de stand nyashine do awma 8 mars ye do ye don keren do sabu be ala asabu mabo dowere la abora muso munu tube barake usine konona la États-Unis dugukolo kan a muso ye muruti farida parce que mine chogo mun tumbula amine chogo tun chemai muso nunu ngulila uye keleke akele fanga bonyale ay dien mine dien masako farale nyoron kan ube kulungono kulumina bi fo amako Nations Unies décision talent ka journée keren yake ka ben 8 mars ma ko ka ke muso ka doyi domindo a doyi yuriyari doyi a domindo doyi sigi ka kuma doyi domindo a doyi muso ka revendication demander li doyi ambi o don kene kan bi mais anti se ka kuma parce que ni ko muso iko mali muso be ya mais muso doutia muso bebe ka défler région kono mais muso bete ka défler région kono ni ngo muso bete ka défler ne balma muso do bebe ulu be filiala u be filiala u ka choite u be filiala parce que u che utora kele daga kono o muso te anchela yambi u do tu ye promesse ta